Kadru masangi chele yomre adama duye nabala kai afrondo lo primos mare gune vata majatki brilo kadma duye malendo yobu kono nande konde bozoro do letuma maleso dado letuma kuraso dado de adama duma sale de dado le mulo de dugo wani tigina no jamando gune vata majiki karilo wani fokiye adama min to fo jara ko kale ba adama jasa ka yirila ko adama tala ko mo be keme nani ko ko ti ba ku ya para ko ku ya adama min to fo adama duya salem amro anya amro ramana jo amro la nava kai asmai radumya chekarane deri mai dibido le mane bo daman la da promoso arasa bebe pura kai adresa kone bebe dotrega la ya kone bebe da promoso boga tumule telefona goyade bolo yamma milno asri ya tu bere masmada jam sogre dam ya jumon dese tumunande sara ya Allah sana kone bere masma fulade sana bille beto shumuna se ne yurane na gore jina be na wani wada ma Allah fa ja wadla mugata ya gele yode samanaga moto kiye nyumangala yeso samanaga moto la ko kariyela abala da madum yatilade kaga sumaya da madum ya kaga jeli ya da madum ya kaga wani mulai ya da madum ya nambe da ya da mawule burugna sajo berego kamera dengan nedo asrona kuluce divo korolate o e como diria berego ba français musa wule odi bambo italy kono Bravo bali Barbara amro Natole ngone vola Danala na telefone ndoshe Odono Kulo bali brama kone ma kone kana kuma Kilo ancha bema kana so adrese watano Adama kone Ningere na memoro kuna wole Ora wole kuna no ma mone wadamo Nina bara amrola magara afadian wadele turu wasimu yesa yubu masimu yino turu hobele bele yino anya masimu yino turu hobele bele yino abijan du yino de fadian wadela na amra bo shogolo jabra matike dise yamani shu samare ne arabu wele wala na arabu wele bore bore Gamade kumadonya gamade baroga donya de Jamso kono simon galila bare kuna Dema koraja nyo nalila bare kuna Isibu maiko Ayo buli jaga tumanyu ngo Kasa bina kumadone bo Korango kaya bele bele mosmo Korango mur belalo Korango kaya cita bele mosmo Ano muna abonore Kala jene nungu masere molo Kosa tige pamro Opro Sokolo jene cepungale Jene kununa cera paro Jana tumala balaga Apariga jagrana Apariga kungurena ba Apariga kudulula pada mama Kakreya kaya bele bele Ulele maru pakayo Awat denge Apariga no kunanunya Eda kununya kalem Kudes muna Munde jino Tola TV Diri satu kulat denge Ala ko luda ala mo beke so fo adoso e ala yo so fo adoso bo drisa to wala bo ta so fo adoso bo ade on kono nino ta to da shaga to la bane ko ga dun lokon mo ay fa mane ko ga do yira jenno ka amusa to la bane apari ga ko direge ro so wada ni du apari ga ko direge yumano mo ni wore fa ni a fa la du ko ro ngade kono dun drisa to la lo Kadang bela bela hola la bramo, kadang bela bela hola la bagare. Mula buli jawab mana bulu? Mula suruh. Mula mula bela mana? Bramo buli. Ini ni yang korang ada terlebih mafla. Jika sama la flega tu korang mafla, kalau kamu beda mafla kerana wapun dia kerana. Lu negasi. Apa itu yang paling kaya apa yang ada itu? Kawan itu kalau dah ambil lala cita lah, bawa suka fakal cepat hari itu yang boleh berkelah punya.
c'est vrai que le commencement il a trouvé le pas fait on peut dire nada vous ça tolo den nada va yo mo la ma ça tolo na va yo mo voici mais on a le la ba mo yo mo re ni ko na je ni ma da ko ya to na ko nya mo ko je mo ko ro ada masa ko suma ta yi ko ne ta mi no ibi bani tata karsa dini wala ma fale karsa kulu karo wala ma nte gala wala ma lala na tata a pelo ni ko kule dai bere du woro bani ko la tru masa ni ya yiri yi ko kono ni ko la tru masa che ni la saba muso de ko ba fo ka ka yoro fo wala ma ni sigi e ba ta to mai ban la tru masa ni Kulubali kulu ntu mi don watimi ci ba jezelen ko fe mi don watimi itu zela kula na ko mare nyoma na mina to an ko mare nyoma ima sube de ya lo ne ko do ko ko na nte ko ne mana to ko ba de sube de dine ma lo ne ko ba be dumini ko ro de be dumini ko ro bela ke de be dumini mo na be se ka ba mo mo ne ka ya wati be ka wori ke ta ka ne ma wori tina ne ko nya tere ko nya ba amana ka wori je ko de be se ma do ko na ba na ne fi sunu tale wori ko ya ta ka fi ko ala ko ba ta ka fi ko bira ko ka ba ka ko wori ko ni ka na ka asibara la ni na ko ka ka ma la ta ka bulu ko te ni do ni do ka yo ka do be se do na me ne ma fa mo so chama na disoro chako na ka to na be ko na ka de ina le ko ka dinga ko na ba ni ko ko na na de ma se ba ka du dala so ma du do so ma disina yi ida ala ka ko misri da safara je zene ta ta ba ka sigide ko na na la tro ma sa ai tigi yi woni e la tro di kala ne fa so ko ka so ka sa bi de ye la tro ka fa so ko ka so ka sa bi de ka wuri ka ni na bi de ko tere mais si il est trop bien il m'a bien fait alors on bien dire des choses et que si vous ne si alors ko ki ka si no ale da ki mo bon an ale bitu ka mi ko ra pele je ko bitu mo ra an an ji da ere ka ko wora ni bon ni mo na ni ko ro ni mo ka te ko ro ni ka na ko ro fe do ka pele suma ya ni mana mi ke taw do to do fu ko da na fi ko ko ba ni mo ta ma sa ko ba ni e la do ba ko ba ni muso ni yesa bise ba ke kima ko ta kima bange ne ro muso na seri ma aya bara ke hela kabla ye falla atala ye mi ka ko fa ne to longa o tigi bana ga dinga bariga ke sabu tigi man jade anda ne ki do ko basi te ko yala ha adama sa ro ke te do fai ako ne ke buati ako suma de na ba bela de ta so Dozote anaba kanye kene minka ambe isu maida ka kene ha anaka kalande no bagasi we kono mo anaka ka wuri tiri no bagatu ye ko ko ri jamaja ako tatse ga se beto ko mata nga betu sufunela Mwana de sans sur du bode dans sa sur du aka kabina do na bidia ale madu to so tona bidia ale nga do no ka to akwa do na tono labana ka fo ko dimise ko wuri kijo para ko akon madu siribe bakar dunya para di be awulo kaye wuri kawdo ayaw chesri ay kama bara ni kana chawu ni ko apa wuri le flake nga aw ye demisani ye galabu kene ya mawlata aw chesri tansa ko ulu ba ko ko madu Aïe, la boue au loup, comment il est parce que nous sommes les musiciens. Quand tu me sais que tu as dit que tu as fait un peu de à côté de tu as né. Quand tu as dit que tu as dansé, à Adama Tumuya, ça, pas connu.
adama sɛnɛgɔ do ko ka adama dunuya tɔ balɔrɔ n'o y'i tɔgɔma adama ni adama dunuya a ko bozara ko o jigiya bali a b'a bolo ka adama tɔ balɔrɔ ni ala ye Madu ka denwuli diyara fo n'a muso jiginna denkɛ yibu o jɛjɛw bɛ sira la ka na ni ala y'o jira an na a ko i ka maɲumako k'a bɛ ban maɲumako n'a fɔ maɲumako siyɔrɔ ko maɲumako a ba maɲumako bɛ ban ale de bamanan de bɛlɛdugu wɔɔrɔba don ko maɲumako bɛ ban a dalu b'a bolo bɛ fɔ n'a y'i kan ko n'i bɛ ko fɛn fɛn fɔ min y'a bolo a ye kana da lɔ ne la k'a da tɛmɛ fan ne la k'o diyara ale ye a ko a bɛ ne jaabi n famana ale ma kunu ko ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ suma ye ko o y'a sɔrɔ ale bɛ cɛbuguri da la a tun ma kɛ suma ye mɛ o don ne kɔni y'a kɛ suma ye a ko n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ a ko a bɛ ne sɔn o de fɛ a mana kɛ fogo la o mɛ sɔn n'a bɛnna ma n'a ka so fa dɔn k'a ma yɛlɛma dɔn yɔrɔ kelen na si tɛ lobali b'a sɔrɔ yen k'a bɛ n sɔn kuma caya kun bi de a ko a bɛ soma den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya tigila tobi togo tebela bɛ yan a ko gasi ba fila bɛ yan n'o tɛ to a la adama sanogo ko bɛ d'i ma k'i k'i da ma mun na k'i k'i da ma mun la bamanankɛ talen i bolo fo ka na se nin ɛri ma o de bɛ ka jigin bara kɔnɔ cogo min na ka jigin a ko jeliw ka dasi ba kelen ne ni dɔgɔninw don an ka ca tebe nin ni tebe ma bɛ cɛ tebe buguda tebe ala k'i ɲɛ kɔrɔ a ko jeli faama a ko ye ɲaga tɛnɛ tɔgɔ fɔ Umaru a ko kolomotonba ko tɛnɛ de ale ka laturu dɛgɛ nɔɔni kolomotonba de kɔfɛla fɛ n'o ye tɛnɛ de i tɛ dugukolo bila mɔgɔ in ka ɲɔgɔn don yɔrɔ la bamanankan fiyɛlɛ i b'a dɔn ni mɔgɔ sera a bɛ jan wali ko ɲɔgɔn kɔnɔ yɔrɔ o ɲɔtɛ i bɛ taa wuli ka kɔfɛla min na de a den ka mɔrikɛ balo la de o wuli ka kɔfɛla o denmuso den dɔw fana de bɛ sakara wɛrɛ de i bɛ k'a la somakɛ de tɛ a y'a san ɲɔgɔn na somakɛ de tɛ an ye transition na min ka soma de t'o fɔ a bɔra yan kalo fila ka bɔ sunkaro ɲɛ ale fana ka ko gɛlɛn la bamakɔ ale ma layidu di ne ma dɛ ala sa yɛrɛ ma kan ka kɛ sentila cɛkɔrɔ ma wa an bɛ tigɛ an ka moto kɔnɔ ale de fana ka ne la carte photocopie minɛ ani ne kunkolo foto ka lutra ni ma k'a signé k'a la ka to ka sɔrɔ k'a don ne bolo nka a b'a minɛ ne ma ko tɛgɛ don kuma fɔ ne ye o ye wolomuso ka kɔfɛla kɛ o bɛ nin nka a den morikɛ de o morikɛ a bɛ kɔfɛ tigi bɛ cɛla donsoya la donc ni ɲɔgɔn ka fɛnɛ k'o kɛ o tiɲɛ yɛrɛ ni k'o fɔ o tɛ mɔgɔ kuma mana k'i bɛ ala ka ɲɛ dɔn kala n'a bɛ yan ne ka mara tɔgɔma yɔrɔ dɔ ma dɛ mɛ mɔgɔ tɛ k'i kama ni yɛrɛ sɛbɛn k'o kɛ o kan ka kɛ ba muso kɔnɔ n'a tɛ wa muso kɔtigi tɛ n'a ye a fɔ ko muso tɛ ka so ma de n'a ye n'o tɛ ni ka diɲɛ yɛrɛ ko ko muso so ma yɛlɛ a diyalen